Assalamu alaikum rahmatullah ta'ala barakatuh. Amme bela jenefo Mali kono ani Mali kokan. Kan kanambo kan belmo bela jenefo ka fo sigiro la. Ka awfo ka jatigu fo. Akela Congoyo, akela Gaboyo. Akela Cameroun, akela Niger, Sénégal, Burkina. Anga foli be bela jenefo. Akela Europio, akela Amérique, on a folie de belle génie. Billet dimanche, et on a daté la gagne parce que tu as daté de l'Ongodo. Je vais chercher la date. J'espère que je ne vais pas me tromper. Donc, c'est la date d'hier. Qui peut me donner la date? Ok, vous écrivez la date et puis je prends la date et puis ensuite on va faire le direct. Maubefo, Anchen Bradi. Amina ministre Diop a eu intervention que Nations Unies là au Dongo. Kuma chama fola akola mo chama yika hakil nafo mo chama blasralike. Mais bi alhamdulillah le 29, merci beaucoup Wagé. 29 janvier 2023, bien dimanche le 29 janvier 2023. Mon chamayu Damar Abdoulaye Diop ka intervention là. Mais fin d'obé au Yoroni nebna nga intervention insisté au dika. Mon chamayu ka intervention que Abdoulaye Diop anga ministre des Affaires étrangères de Mali de l'extérieur. Mon chamayu ka intervention centrée Abdoulaye Diop au Kumakanka. Mais anga na yoro doko. Abdoulaye Diop a tombé comme mort de Djabi. Abdoulaye Diop a tombé comme mounou ye fait fort malima a tombé comme kolo Djabi. Mais où ye mouni fort malima. Ministre ka rapport ye mouni fort malima. Nations Unies ye mouni fort malima. France, Allemagne, Angleterre. Ou beka intervention où ye mouni fort malima. Ma fait au dikato be hakila ntina se ka beka intervention la teme mais mina ke chugo bela ka mo kele en fait jamana kelo be jamana fla ko lu ka intervention amna anga kuma centro ka soro ka doni Abdoulaye Diop ka yoroy mais pourquoi ka fait famille merci beaucoup Taïrou pourquoi ka famille kanya attendez je vais voir si je peux m'arrêter on en direct hein. Pourquoi ka c'est ka famille kanya pour que Beka se kan ko famille kanye femme kela Nations Unies là au Dongo Diop ka intervention là pour ka se ka famille kanye ni agnan concentré comment me fola dron au Dongo am se ka do fili là s'il vous plaît permettez-moi je vais bien cadrer puisque je me suis levé permettez-moi de bien cadrer c'est ça aussi l'avantage donc Nango kamena andam maka Diop ka intervention drola am se ka do filigono parce que tien yoron dobe ubina douana ni ko damne la amena ni ko madamne dongo kuma drona fin de be sena je vais enlever la chaise si ça vous gêne pas voilà fin de be sena depuis kuma jan ubeka baraka odeka Barani korof la tala. Mali be se la kala goshi chogodi. Mali torob se ka tien chogodi. Mune se ka fo malima. Mune se ka ira jena ko Mali be filikono. Mune se ka fo jien jamana toye ko Mali ke mo jenyo Mali jamana ko Mali ko fenda wana be coopération internationale tarabo kono ko Mali to bato. Akuma madame Nebi. Akuma damne la amena. 6 ans kunu nga page fla WhatsApp fla ani Telegram débat fitin d'autres mais tiens là a débani a tué de gundoni mais kofe nana jate mine doke nya yongo il est important anga bo fembe sena anga seka anga hagina fitini anga jate mine fitini mu am seka blastrali keno kamoro bo kam ate comme kamoro bo feli kono parce que benaka familial dedo neka familiali
o korote ko Keita ka family parce que anine ka family te kele o korote ko parce que neni Keita ka family te kele do korote ko ne be galona ou bien ko ne be filigono mais bita soro yoron do be imo ye mo kele hakili kele o yoroni no farala ka jatimine kan o bise ki deme albi ka fenye et tu nga family peut-être ayi fendo ye ama jatimine kala pana kuna toujours minons blasra no de maintenant ma fait ka politique bara feneni ke feno be ambe oliyo ko toy nanda marolin parce que menga groupe là do mu bonye ma fait ko gazi sigi donc comment do be no fo alors so nga sigi ka Abdoulaye Diop ka intervention la main Nations Unies là jamana chama kumata netlala de Qatar do ka Nations Unies ka la main parce que Abdoulaye Diop kuma chogola ne ka famille là c'est que fin de fola parce que aya yira aka kumana aya yira aka intervention là ko fin kumana ko réalité do be ou pano kuna tien do be ou ta fait ko fo ni mali ñu manque ou be bauma même mo mana mu fo mali la be toro de kan donc ni Abdoulaye nous fo il est important pour que ne ka se ka Abdoulaye ka kuma famille kanye ka se ka intervention ke offren ka famille kanye il est important qu'on ait qu'à Kata Nations Unies là. Mounou kumala malika katou kumakaname. Nenyo lu kumakaname dalua de bimbolo. Abdoulaye Diab ayu Diaby choromina. Ani nere ka familiali mais nenyo be fara nonga ka kumani awye abaye vraiment anye boulevard daile quoi. Mais nen dana Abdoulaye Dorontama. Allez Diatemineke parce que faut pas oublier quand même que elle était rencontre solennelle, elle était rencontre officielle. On t'a hakili diri, on t'a été solennelle, on t'a été officielle, on t'a été en retard. Donc on s'en bandal. Au corte kanga doga maga au corte kanga nenige. Donc sonanga so yorola. Écoutez bien, sonanga so yorola. Mina aula seginko. Mena aula seginko kata chokoroba do sambi wolovla aniko chokoroba al bimumi bola adonu nofe kabe kola suma ametan damara adalakana ayikuma do fodondola ayikuma mu fodondola est-ce que tiebe au c'est important en non blasrano akine alors mais avant je voudrais vous dire ceci rapidement, brièvement. Nous allons intervenir, bien entendu, sur les propos, sur le discours du ministre Abdoulaye Diop, le ministre des Affaires étrangères et des Maliens de l'extérieur. Il a fait un discours pour recadrer, dans le cadre solennel et dans le cadre officiel. J'ai toujours dit que la diplomatie a tendance à maquiller les propos. La diplomatie a tendance à maquiller la réalité. En d'autres termes, dans les propos diplomatiques, très souvent, il y a ce qu'on appelle l'hypocrisie. On dit des choses qu'on ne pense pas. On essaie d'embellir les propos qu'on tient pour ne pas frustrer, pour ne pas offusquer les autres. Donc, les propos diplomatiques, le maquillage diplomatique, est-ce que vous comprenez? Les artifices diplomatiques permettent d'embellir les propos pour ne pas choquer les autres. Mais nous ne sommes pas dans un cadre solennel ici, nous sommes dans un cadre purement Keita Cheikh Oumar. Mais avant, je voudrais vous inviter à écouter légèrement ce que j'ai à dire avant de revenir sur notre direct du jour. Beaucoup appellent à propos de ce médicament miracle, le thiamicine. Beaucoup parmi vous appellent pour nous demander, Keita, le thiamicine, comment je peux l'avoir? Aujourd'hui, il y a une dame qui m'a appelé, une dame à la retraite qui frôle les 70 au-delà des 70 ans. Elle dit, je ne veux pas que quelqu'un, je ne veux pas envoyer 5 francs à quelqu'un. Je veux que toi, tu achètes le médicament et puis tu me l'envoies. J'étais un peu surpris. Elle dit,
à cause du respect que j'ai pour toi, à cause de ce que toi-même tu représentes, je veux que tu achètes mon médicament et puis tu me l'envoies. Je lui ai dit, envoie seulement le prix du médicament, moi-même je vais payer le transport pour te faire parvenir à Sékou. Elle s'appelle Rokia Koulibaly. Elle me suit depuis, elle dit, je te suis depuis 2020. Nous sommes en 2023. Le thiamycine est un médicament qui, aujourd'hui, je peux dire, dans le monde entier est sans pareil. C'est un médicament qui vous restaure. Vous avez ce qu'on appelle l'insuffisance rénale. Vous devez faire des dialyses chaque fois. Le thiamycine vous guérit complètement de votre insuffisance rénale. Vous avez ce qu'on appelle l'hémorroïde, hépatite B, hépatite C. Vous avez ce qu'on appelle le cancer, quel que soit le niveau du cancer, quel que soit l'organe cancéreux, quel que soit l'état d'avancement du cancer. Si vous prenez le thiamycine 75, il y a de fortes chances que vous retrouvez la guérison. Vous avez un problème de foie, cirrhose de foie, infection pulmonaire. Vous avez une insuffisance cardiaque ou infection cardiaque. Prenez le thiamycine 75 pour vous en sortir. Il y a une dame qui a rendu un témoignage sur une sorte de maladie, une pathologie, une maladie grave. J'ai fait une petite intervention hors ligne, une vidéo que j'ai préparée pour vous. Lorsque je mettrai la vidéo en ligne, je vous invite tous à aller écouter le témoignage de la dame sur des maladies graves. Vous avez le diabète, la tension. Prenez le thiamycine 75 pour être rétabli. Quel que soit le degré d'avancement de la maladie, quelle que soit la nature de la maladie, quel que soit l'organe affecté par la maladie, atteint par la maladie, si la mort, si le temps de Dieu n'est pas encore arrivé, le thiamycine va vous remettre sur le pied. Vous avez ce qu'on appelle une insuffisance respiratoire. Vous ne pouvez pas respirer, vous ne pouvez pas faire des efforts. Dès que vous commencez, vous vous essoufflez. Vous vous étouffez, vous avez l'impression de, je ne sais pas comment vous le dire en bon français, mais vous avez l'impression de perdre la vie, mais ce n'est pas ça. Cette insuffisance, incapacité respiratoire, nous avons, par la grâce de Dieu, le thiamycine pour rétablir cela. Mais évidemment, quand vous prenez le thiamycine, vous allez avoir un écoulement de vent. Ce n'est pas un problème. Continuez de prendre le médicament jusqu'à terme. Cette semaine, je n'ai fait que recevoir des témoignages. Cette semaine, toute cette semaine, des témoignages qui dépassent l'entendement. Dans un témoignage, la médecine a reconnu la force et la puissance du thiamycine. La médecine a reconnu la force et la puissance de Cheikh Chérif Thiami Aïdara. Et les gens me bénissent, ils disent, Keïta, c'est grâce à toi. Merci beaucoup, Zongo Paul. Keïta, c'est grâce à toi. Parce que, par rapport à ce que tu représentes, nous, on fait confiance à ce médicament. Par rapport à ce que tu es, nous, on va acheter ce médicament. J'ai dit, vous me donnez peut-être, vous me mettez là où je ne suis pas arrivé, on dit, il faut arrêter. Certains vont croire que c'est de l'hypocrisie. Je vous jure, souvent on me met. C'est pourquoi je reste dans mon état. Ceux qui m'ont connu à une certaine période, je vous en prie, dites-moi si quelque chose a changé à moi. Rien, je suis le même. Mais par contre, si vous entendez les témoignages en ce qui me concerne et voir que je n'ai pas la grosse tête, alors vous allez vous rendre compte que la vie n'est que vanité. Je ne suis rien parce que tôt ou tard, je vais disparaître un jour. C'est par rapport à cela que j'ai la tête froide. Achetez le médicament de thiamycine et vous verrez ce que cela va produire. Je n'oublie pas ma chérie personnelle, Yaye Touré, évidemment. Elle qui m'habille élégamment à travers les tuniques, les tissus de classe, la couture exceptionnelle. Si vous avez besoin de vous habiller correctement, vous avez besoin de paraître, non pas comme Keïta, mais mieux habillé que Keïta, appelez Yaye Touré. Tout à l'heure, envoyez bas, il va mettre le numéro de nos différents partenaires.
Et vous allez pouvoir vous-même vous rendre compte de la qualité du travail qu'elle fait. Le choix du tissu, la qualité de la couture, l'exceptionnelle finition de ce qu'elle coud. On va maintenant nous adresser, on va maintenant écouter. Permettez-moi, vous savez, c'est la nouvelle technologie, hein. Je fais tout pour avoir tout ce qu'il faut, pour vous rendre vraiment... C'est ça. Mohamed Batilé, après tu mets les numéros s'il te plaît. Merci beaucoup, Djibril Diko, merci beaucoup, merci beaucoup. Alors, ce qu'on va faire, je vais vous amener en arrière, Mauta Kata Kofe. Pour que mon kela dongo aka famia kanya koko do de Bessina, mena en meta Kofe. On va faire un tour en arrière. On va faire un pas, si vous voulez, de quelques mois en arrière. On va écouter ceci. Non, c'est pas celui-là. Attendez, on va écouter. On va prendre le temps pour bien écouter. Non, voilà, c'est ici que je voudrais, c'est ça que je voudrais que vous écoutez. Alors, Tlomada, écoute. Bonjour, comment ça va? Ça va, merci, vous-même. Ça va bien, c'est où là? Je suis arrivé hier sur la... Ah, d'accord, on m'a fait le message, mais je ne savais pas si tu étais à Niamey ou à Abidjan. Si, je suis arrivé hier. Je suis content. Depuis quelques jours ici. D'accord, en attendant qu'on se voit, je voulais que tu me briefes un peu. Oui. Je vois le président de la commission aujourd'hui avant qu'il n'aille au Burkina. D'accord. Je vois le président de la commission de la CEDEAO avant qu'il ne parte à Accra. Ça, c'était Alassane Dramane Ouattara et Boubou Cissé. Nous sommes encore dans le complot international contre le Mali. Cette rencontre Alassane Dramane Ouattara Boubou Cissé, ce n'est pas une rencontre fortuite, un coup de téléphone comme ça. C'est pourquoi quand Alassane Ouattara, comme c'est un vieux briscard qui oublie vite, nous on n'oublie pas. Il a oublié qu'il a insulté Assimi Goïta. Il a oublié qu'il a traité Assimi Goïta de vaurien. Il a oublié qu'il a menacé le Mali. Il a oublié qu'il a dit certaines choses à la Russie. Mais ce que je voudrais que vous compreniez, ce n'est pas seulement l'aspect de la communication téléphonique, mais c'est l'esprit qui a animé la communication téléphonique. C'est l'esprit qui a animé. L'esprit. L'intention. Depuis Assimi Goïta a pris le pouvoir, Ouattara et ses patrons ont juré de faire payer Assimi Goïta et au Mali qui soutient Assimi Goïta. Ni Boubou, il a été le premier à vilipender le Mali. Ameka kuma ko munu Nations Unies munu wele kata kuma ko société civile. A société civile son akatan damara olula. Son angata fo ko ninedo. Angana nine, anga premier ministre Korodobe ko Boubou Cissé. Ale follow de Bereda Malik. Ale follow de Mali Ferré. Ale follow de Willa ka kuma sugu be fo malma. Donc ni conversation téléphonique ni scénario de talakata Nations Unies là. C'est ce scénario qui a été transporté aux Nations Unies. C'est ce scénario qui a inspiré la MINUSMA. C'est ce scénario qui explique aujourd'hui la présence de toutes ces femmes-là qui se disent représentantes de la société civile. Voilà comment la déstabilisation du Mali a commencé par les enfants du Mali, par les fils du Mali. Voilà comment ça a commencé. C'est pourquoi avant d'aller décortiquer, avant d'aller parler de ce que Diop a dit, il faut aller à l'origine de ce qui a amené cette situation. Qu'est-ce qui a amené Boubou Cissé? Alassane Dramane Ouattara. Les enfants de l'Afrique qui s'attaquent à l'Afrique. Un fils du Mali qui dénigre le Mali. Ne croyez pas que ça là c'est fini. Dieu l'a tiré la fouille, t'es bon. Dieu dit quelque chose. L'homme dit quelque chose, la nature fait quelque chose. On dit la nature, rien ne se perd, tout se transforme. Faut que tout nous, à bébé yelemani. Ou yemu fokunu, à matunu de, à yelemala ka saura wareta, à yelemala ka forme wareta, à yelemala ka nadisera ware, à yelemala, mais albi objectif est clé. Boubou yemu fokunu ni Alassane,
A ma tourné, a ma comme il y a faute cabana. Non, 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 non. Dieu te marché. Rien ne se perd, tout se transforme. Les propos, l'intention, l'action, l'esprit. Voilà ce qui a expliqué ou ce qui explique. Donc, voilà ce que Ouattara dit. Comment les choses se passent au Mali? Bon, malgré tout ce qu'ils veulent faire croire, Oui. la situation reste très difficile pour eux. Vraiment. Malgré tout ce qu'ils veulent faire croire, la situation reste difficile pour eux. Ko ubeka fait que kayira mo la ko geleate mais tien rere la ko be ni kata ku boloda ne bubu sise kuma kay muso nu tera Nations Unies la ka kuma Mali to lo be munefo ko malgré que le gouvernement ba fait kayira ko problème té ko noyala mais en réalité il y a des problèmes. Est-ce que c'est pas l'esprit de Boubou Sisi? Ma mina fait net en ta ka no on ta me kuma di daluani ñu de foyer ni maganga chanketa te boka kuma parce que ni bola ka kuma manga chema I hakili te se ka familiali nyumanke ka malion bo filila ni mangambe bebe ka kuma na pojo pata ibi jo ibi jatemine ke ato be ka tla kuma na to hakili mamuye ni ebola kofe ni hakili sigi yala bi son la mokoshima bonini mokoshi ale amaji mo dengele kungololo ko damne yoro fleni mokoshima bonay ni tobe kuma keta te kuma ni tobe prempren la keta va dajabe jatemine ke abe mirilike ala kase ka son fendo la abina fem fo awye na ba son hakili la na ba bo fili la na ba ni wasa akase ka maliko famia chukomina keta te koroto ka bo abato beka tafo no bana abe bo ka blessra like bobo ko Mali be ka sira be tama nga autorité be ka ko be ke ka yira ina fo foité ko be ka no mais ko nye tien la die ko geleya buka muso fla de tara kuma ka Mali buruja ka Mali dogoya ku ye président ku ye société civile nyamo doye mais sona nga soro la John de société civile wele Élysée la Emmanuel Macron akana nyino yoro fenen ko niame kuma be di société civile ma Nations Unies la Dieu a damné Emmanuel Macron avec un gouvernement familial. Dieu a damné. Dieu Emmanuel Ouele Kata Nations et Kata Élysée là. Dieu Emmanuel Ouele Kata France. Emmanuel Macron. Kapita kumani société civile moroyi. Anya ye fodoye nyiningali sugudo ke. Au bebola kalama. Malien dombala. Jamana ore dombala. Betala. Dieu société civile Ouele li damné officiellement. Macron a damné Union européenne marqué ya tchekata na Nations Unies là. Claude Blin te fouille que Ganzan ou be fembe de préparer don frafinta koroto ani kono. Koroto ani nege. Koroto ani jamania frafinta yo di alto kuma chama kuma kelingele nuna ou be en gauche. Parce que ou be tant d'état kan famille. Ou be tant d'état kan tagabolo la dje. Ou be tant d'état kan la dje ou be se kan mine chogomina. Donc bina nuka stratégie de don fokata uka ni sago sabala atlubala niye malien musofla société civile tola ni yuta u toma ubina boli wele ka kuma la kube asko loni asimi Dominique Nyombolo basimi donc atmaunga donc nango kama asimi de me kama lu kele kambe fudi la parce que lui basimi donc atmanga bo balma mso keta kuma kamfle ni ki basimi donc atmenega ni au fin danbala kawe sinji mi fuka tafa nga kuma kona la mau be kelingele kono Carrefour la no basimi do nata simi do minado na be ministre do nati ministre do minado na ye mo soro Mali konea muma klodo awaka kumala ko ka sekeita ay wuli ko tigi segere on tay chien de nobala ante bengalike ame boni daluade min bola aw da kono amba o mine nodi ayi min fo amba o jabi nodi ni bola kata Mali buruja abe komi iyi jo siradala iyi jo kare kuna
k'i fa ka so k'a di a jugu ma a bɛ komi i jɔ karida la i fa ka so k'a buruja mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɔra ni Mali ka taa Mali feere Ala t'a tu la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko k'i bɛ fara olu kan ko minnu bɛ ka Mali kɛlɛ kɛ e bɛ fara olu kan ko ka lagosi lase tigilamɔgɔ ma Ala k'i ta tiɲɛ k'i kɔ ta tiɲɛ Ala ka nin kɛ fɛn ye a kɛla sariya mɔgɔ sugu o sugu ye Ala ka jahanama jugu bɛɛ kan n'aw bɛ tiɲɛ kɔnɔ Ala k'aw dɛmɛ mais ni bɛngali de don Ala ka jahanama jigin aw kan k'a ka du kɛ buguri aw bolo n'aw bɛ tiɲɛ kɔnɔ Ala k'aw dɛmɛ mais n'aw bɛ nkalon kɔnɔ Ala ka tasuma jigin aw kan Ala k'aw dayɔrɔ kɛ tasuma ye n'aw bɛ tiɲɛ kɔnɔ Ala k'aw dɛmɛ mais n'a bɛ nkalon kɔnɔ Ala kana to aw la Mali ko de don fɛn wɛrɛ ko tɛ o mɔgɔ ko tɛ o de y'a to ne b'a fɔ mɔgɔ ye n ko évitons an ka mɔgɔw ka personnaliser cogo dɔ la an ka to ni hakilina ye ka taa n'o ye an ma ba dɛ an k'u ka kuma lamɛn tuguni. Ça va être extrêmement difficile de tenir encore 3 à 4 semaines financièrement. Donc la pression... 3 à 4 semaines. Amène pas kalo kele. Ou bien décès. Ou bien décès. Mais au kalo kele temena. O sangele refuat kal amaka kalo kele de kalo tan ani flow temena. Albi amakono. Dawdeni danga den abe donyani. Barka bi dalakana ani dalakan fuyi bugri fufa fu. Afleani. Bachili, il faut répondre à Bida qui demande un numéro. Je ne sais pas quel numéro il veut. Si c'est le numéro de Yahi ou bien si c'est le numéro de Cheikh Tiami Aïdara ou bien si c'est notre numéro. Il faut demander. Donc, en gagnant famille Noé, au Coco Mali be décès. Mali décès là. Comme Mali m'a décès, on a sera au retama. Premier ministre il est décès là. Ani jamana anga premier ministre koro ani jamana do président yu tege di nyongoma ko be Mali d'Afrique ko be Mali la malua ou desela c'est là au présent ou be yu tege di nyongoma ko ka Mali d'Afrique ou desela 600 stratégie flana e monnaie ou ko tege di nkate franci made franci ta bo kala maintenant ndamagola parce que kala la malua il faut ta sa dana. Donc maintenant l'ancien premier ministre et le président ivoirien conjuguent leurs efforts dans l'intention de faire tomber le pouvoir d'Assimi Goïta. C'est là on se rend compte qui est béni, qui est élevé par Dieu, qui est aimé par Dieu, qui a la gloire de Dieu dans sa vie, qui a la gloire de Dieu dans ses actions, qui Allah subhanahu wa ta'ala protège, préserve et guide. Entre Alassane Dramane Ouattara associé à Boubou et Assimi Goïta, et les 5 colonels, sans oublier le docteur Shogel Kokala Maïga. Et nous tous, on est dedans aussi. Sans nous oublier, nous tous. Tous ceux qui se battent pour le Mali. Ils ont échoué. Humiliation. Les pronostics ont été un échec. La CEDEAO, hormis le Burkina, non, à l'époque, le Burkina était avec eux, hormis la Guinée, sur les 16 pays de la CEDEAO, donc 14 pays se sont donné la main pour frapper le Mali. 14 présidents. Ils ont tous échoué. 14 présidents contre un seul président. Ils ont tous échoué. 14 plus 1, la France. 14 plus 20 combien? L'Union européenne, c'est combien de pays? 26 ou 24 pays. Donc, vous prenez l'Union européenne, vous ajoutez sur les 14 pays de la CEDEAO, ils ont tous échoué contre un seul homme, Assimi Goïta, l'enfant béni de Dieu. L'enfant appelé de Dieu. Et sans oublier, Cheikh Oumar Keïta, je suis dedans aussi. Je suis à côté, mais je suis dedans. Je suis derrière, mais je suis dedans. L'Union européenne, plus la CEDEAO, contre le Mali, ils ont échoué. 27, merci beaucoup, Siaga Traoré. Merci infiniment. Sois béni, mon frère. 27 plus 14, ça fait combien? 41 pays. 41 pays. Jamana Binani Anikele. Union européenne, Jamana Mouran Ani Wolobla. CEDEAO, ni Mali ni la Guinée bois 14 pays. Jamana tan ani nani kofra jamana Mouran ani Wolobla. Jamana Binani Anikele. Uyu Chesri Tchekele Kama ou Desela la Assimi Goïta. Jamana Binani Anikele.
Ndama maga Nations Unies la folode. Ndama maga Amérique la folode. Donc ma fait encore famille. Pour le moment, je suis là d'abord mais qu'à terrain préparé de aka famille. Pour qu'à se ka femme nous ka Nations Unies là chaque fois ni Mali tala ni auma famille muna kuma beni Mali tala ni ne bala. Ani abule kuma na chiore a famille be bonya oma. Mais nanya wala taka expliquer awie kuma o so na abule re kata chiore ka obe kuma o ba donc ka ba femme besina. O ba do femme besina. O diato abe fort. Un pays, un peuple sans histoire est une nation qui n'a pas d'âme. Moro, soni kado ibita iki boro do ni boro do ita ibita sram ke bodon. Moro mbeka boli. Ay tasma ou bien ay waray. Ani moro mbeka boli. Ganzante. Est-ce que boli chogo kele? Moro mi waray na beka boli. Ani moro ma waray ou boli chogo kele? Ou boli chogo kele? Le Mali a vu, le Mali a vécu, le Mali a supporté, le Mali a enduré. Mais grâce à la résilience du peuple malien, grâce à la détermination du peuple malien, grâce à la volonté inébranlable du peuple malien, à son président Assimi Goïta, le Mali est resté debout et serré. Le Mali n'a pas titubé, le Mali n'est pas tombé, le Mali est resté fort plus que jamais. Donc, vous avez vu. Nama donc fem bato kuma beni Mali tala ko do beke amta beke dron kata kuma la mekalam mais anga donc mune la ni bebeke an se ka be foyer mambe a hakina baba wira awla bebse ko fe ka jatemine kala donc bobu sisi Mali feri et a feri à la salma mais nous de fois mo mena wuli il y a grand complot ceci la France prépare goche aita daga snogo. Moi, n'a pas la grand complot à Dakasno. Ni complot, tu mets Mali Choro, ni do Mali, tu mets Choro. Atlobala. Ni complot, tu mets Mali Choro. Elle est vraiment là, elle monte. Ni do. Uniquement, les prix ont flambé. Les denrées alimentaires, c'est difficile. Ni Mali, tu mets Choro. Mali, tu mets Choro, ni do. Ni complot, tu mets Mali la B. Mali, tu mets Benido. O ya to neni ne ame kuma ko complot ma nyino fe alakama mo mana boko grand complot au de la ka keita dayala ma nyini o fe alakama au de la kanem dayala ndate do ala parce que ala be mena nyebala sembe alay mo famia a betere me fitinim donc complot mana fo yoro ni chiba bolo ayta ko chila ni baraba bolo ayte bena ka baray ma fa kana la mais absika la mais complot a teta roshi parce que ala regi jori jamanani jamana do fene joni jamanani complot du mande besi ni ame ko complot besi ni jamana do yi ko bladi complot besi la odela be Christian Marc Kabore digi jogoy Burkina be be bola se fo tinte tuguni akanga tale atala Paul Henri atala capitaine be ka jamana don sagoke donc Boumouni Alassane, ani CEDEAO, Union Européenne, Jamana Binani, ani Kelen ou Dessela Madila. 600, il faut aller à l'étape supérieure. Macronco, on va passer à une autre étape. Aïe denga keita ka hakina do chouin, kaka ambassadeur ou le kou fara nyonga, kuka ka choko bela, kuka Mali ni Burkina ni la Guinée, koko l'autre tien. Mais à quoi la Guinée ta koki jodon follow, parce qu'on ni la Guinée be nyongolo. Furut na Syrie ou na fara ou benyo ngenga mais Malita furu sa nyabe butu me abunya no bela se Burkina la ou desela Burkina la donc Malita ou kuku chesiri kuka na to Malila tokotien namseka Mali tokotien ou ko siratama gelea namseka la Malila se Mali mo ko siratama mais jugum ga jugune jugube o jugum be bo ire ga sokono ite sigine jugumi I hakinate jugumka e bi préparer ka kenma jugu kono ja jugu be ka sokono aba fe ki ka duci o de ato abe fo chokoroba do ma I ka du de la soni kata parce que nité u bi ka duci ko fe do yu fa ka duci muso do yu furuche ka duci wolo den do yu wolo fa ka duci balman do yu balman ka duci
o de y'a to a bɛ fɔ dutigiw ye an ka baara ɲuman ani sira dɔw taama ni mɔgɔ o mɔgɔ nana ni hakilina ye k'a bɛ du ci ala bɛ jahanama bolo tigilamɔgɔ kan a bɛ ɲinɛ du ci kɔ ni nana n'a ye ala bɛ fɛn da i kan i bɛ tila o la kuma o kuma o b'a sɔrɔ tɔw tɛmɛna n'u ka baara ye donc o jugu de bɛ Mali kɔnɔ olu de bɛ wuli k'u bɛ taa Mali tɔgɔ fɔ mɔgɔ kunfinw mɔgɔ galaniw mɔgɔ hakilitanw jɔn kunnangow asidiw lamɔko juguya den minnu bɛ wuli k'u bɛ taa Mali kɛlɛ k'u bɛ taa Mali tɔgɔ tiɲɛ tiɲɛ tɛ se ka k'u fɛ parce que o ni tiɲɛ ma deli ka sigi tile kelen Angleterre ko k'a kɛ cogo bɛɛ la an bɛ Bubu ni Alassane to yen an tilala olu ka ko la sisan a ye ko faamuya u ko sɔnni an da maga Job ka fɛn na ko ce n'est pas normal ko ka MINUSMA ka effectif ko ka dɔ fara a kan Francisco ko ka dɔ fara a kan fɛn fɛn intervention kɛ ko b'a ɲini Mali fɛ ko Mali ka MINUSMA ko Mali ka i sen bɔ MINUSMA ka ko dɔw la ko k'a to jamana minnu b'a fɛ ka Mali dɛmɛ n'olu bɛ Mali dɛmɛ ni MINUSMA tagabolo ko k'a to jamanaw ni MINUSMA ka bɛn u k'u ka baaraw kɛ Abdoulaye Diab y'o jaabi aw hakili b'a la n ye drone ko kuma fɔ aw ye Alimaw ka drone ko kuma u ko k'u ka drone tɛ se ka wuli n y'a yira aw la n k'u ka ministre ye taa ka segin kɛ ka na o ni Sadio kuma na n m'a fɔ aw ye n ko a drone ko kuma nɔgɔyala parce que Mali y'a yira u la mɔgɔ jamana si ka drone tɛ wuli Mali sankolo kɔnɔ tant que ni a yamaruya a ma ɲini anw fɛ n'an bɔra kalama ko drone fɛn fɛn wulila don o don sans notre autorisation o don n'an y'a drone ye sanfɛ an b'a bon ka lajigin o ye kelen filanan minnu y'a drone lawuli olu tɛ 24 heures kɛ Mali kɔnɔ u bɛ t'u ka jamana la donc bɛɛ bɛ ka Mali bonya ni o sira de mais ko ka dɔ fara effectif kan Mali y'a yira ko fɛn tɛ fara kan Mali y'a yira ko fɛn tɛ fara kan fɛn bɛ fara kan mun na fɛn tɛ fara kan dans la mesure Mali sɔrɔsiw bɛ yen u b'u ka baara la sisan on ka jateminɛ la MINUSMA de tun kan ka ɲini ok d'accord comme le Mali l'armée malienne maintenant est reconstituée parce que Ablaye ye nin yɔrɔ fɔ en diplomate n ye n ka kuma daminɛ n'o de n ko diplomatie filɛ nin il y a ce qu'on appelle l'hypocrisie diplomatique a bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ de diplomatie y'o de mais dɔw bɛ yen o ye mɔgɔ min nana diplomatie règle yɛrɛ brisée pour la première fois dans l'histoire des relations o ye fɛn de Donald Trump de nana ale tun t'a kuma fɔ cogo a mago dengele t'a la a mana da kɔnɔ cogo min na a b'a fɔ sisan Mali sɔrɔsiw Mali bɛ ka effort kɛ bɛɛ ɲɛ bɛ Mali ka baara tagabolo la bɛɛ ɲɛ b'a la ko Mali ka baara a bɛ ka lakɔrɔta ka taa fɛ bɛɛ tout le monde voit que l'armée malienne a été reconstituée l'armée malienne fait partie des deuxièmes armées c'est la deuxième armée la plus puissante de la CEDEAO après le Nigeria. Et d'ailleurs, en termes de performance, en termes de compétences, en termes de stratégie, en termes de comment on appelle ça, de stratégie tactique, le Mali bat tous les pays de la CEDEAO. Il n'y a pas, même le Nigeria n'a pas l'expertise de l'armée malienne. Le Nigeria n'a pas la force de l'armée malienne. La puissance de feu du Nigeria est importante, ça c'est indéniable. Ils ont plus d'avions, plus de blindés, plus de militaires. Mais en termes d'expérience, en termes de stratégie tactique, en termes de stratégie de guerre, en termes de maîtrise, le Mali bat tous les pays de la CEDEAO. Il n'y a pas un pays dans la CEDEAO qui dépasse le Mali. Le Nigeria, c'est par rapport au nombre d'avions, d'hélicos et au nombre de militaires que le Nigeria bat le Mali. Sinon, en termes d'expérience sur le terrain, le Mali bat tous les pays de la CEDEAO sans exception. Donc, si vous êtes d'accord que l'armée malienne a atteint une certaine puissance, parce que le problème au Rod là, où tu as fait qu'à Djonay, comme Mali Sorassou, comme Mali armée, qu'à Bola ailleurs, comme Mali armée Abissa ailleurs, Mali armée Fangabalabi, Mali armée CEDEAO, c'est la deuxième, c'est-à-dire armée CEDEAO militaire ou d'Agnon, Mali bina position flana de la, qu'à Nigeria Bola. Mais mon Nigeria avait été Malika. Nigeria tissé Malila. Nigeria avait été Malika. Yorom mo foyo ko Djeya a été toy, a été expert Beninga en matière de stratégie et de guerre. Allez demander à tous les experts militaires. Nigeria be Malik bâti Yorokinem na mo foyo. Ou ka avion ka Chanante.
Parce que jamana belebele de do. Ou ka population ka chanante à peu près 300 millions, on est 20 ou plus de 300. Ou est Flana, ou ka hélicoptère ou ka chanante, ou ka armée ou ka militaire ou ka chanante. Aux conditions drone de la Nigeria be maligné. Sinon, nico tactique de guerre, nico stratégie de guerre, nico expérience de guerre, nico maîtrise du terrain, nico maîtrise de l'armement. Nico contact physique, fait le Mali bat le Nigeria sur tous les niveaux. Seulement, ni Surasi Hake Bambolo, ni Marfa Hake Bambolo, ni Eliko Hake Bambolo, Nigeria be Mali bateau de là. Sinon, Nico expérience, ni connaissance, ni maîtrise, Mali be cédé au Surasi Benye. Alors, comment MINUSMA tu sais que l'adje ka Mali ka performance n'a ka expérience, Mali ka lonia n'a ka fanga, Mali takaplo muna smata fo, ok, c'est ça comme Mali CB Aoye. Mali, auka armée sisa a sigla singa, auka armée abseka fenke, a kadalien sisa, munu tala, Mali armée qui jo jorola, Mali yo de fois MINUSMA, mais MINUSMA ma son muna, parce que France be MINUSMA ko fait, MINUSMA ma son la muna, parce que warim be di MINUSMA ma, wallahi neni alache, la MINUSMA est une véritable industrie. Le Japon be war do ala fou, parce que MINUSMA ka mobili, à contraire Japonais Amérique de bolo. Japonais, Amérique depuis MINUSMA équipé mobile là. Américains veut son coup au marché Katlaoula. Japonais veut son coup au marché Katlaoula. Bon, fin Europe et tout, marché au partagé là pour l'Union entière parce que MINUSMA c'est des milliards. C'est des milliards par an. Ou investissement avec ami. Mais si ça ni Mali nani Joro là, au corps au war dokanga divisé, war dokanga di Mali rema pour soutenir la MINUSMA. Ou t'as fait quoi de que? Ou t'as fait qu'à Mali de menoli. Parce que ni MINUSMA, ni Mali Joro n'a yé MINUSMA ko la sisa. Wari meka tlatla de gauche à droite. Ibita ya wari tlatche bébé di Mali armée massisa. Pour que Mali armée ka yere équipé. Ka MINUSMA. Normalement, MINUSMA ka objectif yodi. Faut que Mali se a yere koro. Mais on y a la armée beka bon la armée beka se a yere koro. Au lieu d'avoir armée soutenue, on peut votre comme armée kaleni galoni na comment soube. Le Mali aujourd'hui, l'armée malienne est une des armées les plus puissantes en Afrique. Alors, la MINUSMA qui devait faire un constat très simple. Le Mali aujourd'hui est la deuxième puissance militaire de la CEDEAO. Le Mali même bat le Nigeria en termes de stratégie militaire, tactique de combat, maîtrise du terrain, expérience du terrain. Le Mali bat le Nigeria. Le Mali enregistre plus de résultats positifs que le Nigeria par rapport à Boko Haram. Le Mali a réalisé plus de résultats que le Nigeria. Le Nigeria tue bêtement. Le Nigeria massacre sa propre population. Contrairement au Mali, ce n'est pas le cas. C'est pourquoi quand on parle des droits de l'homme, moi je les regarde, je ris, je ne mets même pas ma bouche dedans. Parce que c'est une perte de temps de parler même des droits de l'homme. Le fondement des droits de l'homme, c'est le Mali. Alors, donc, c'est ça maintenant, c'est comment on va tourner. Alors, quand vous regardez ça, la MINUSMA devait dire, oh, attention, le Mali aujourd'hui a les moyens. Le Mali a vraiment comment on appelle, les armes. Le Mali a la compétence. Le Mali peut. Donc, l'argent qu'on a loué à d'autres pays, on peut allouer cet argent-là à l'armée malienne pour soutenir la MINUSMA. Mais ils ont peur de cela. Pourquoi? Parce que dans leur entendement, dans leur esprit tordu, ce n'est pas le Mali, c'est Wagner. Alors qu'il n'y a pas de Wagner. Donc, ils refusent d'aider le Mali au motif, s'ils le font, c'est Wagner qui vont soutenir, ce qui est absolument faux. On voit opération Keletigui, on voit opération Maliko, on voit opération Blastralou, la nouvelle opération qu'ils ont commencé pour accompagner nos camions là, jusque dans le nord, jusqu'à la frontière mauritanienne, tout ça. Là. Ces opérations existent avec le soutien aérien des drones. Bebo Kalama. Alors, mais pourquoi il ne peut pas arrêter d'être ridicule, hypocrite et reconnaître que le Mali aujourd'hui a les moyens de soutenir la MINUSMA? C'est pourquoi le Mali s'oppose. Parce que moi, mais pourquoi le Mali s'oppose? Alors, c'est ce que vous venez d'entendre. C'est le raisonnement que je vous ai donné. Le Mali s'oppose parce que le Mali a les moyens de protéger sa frontière. Le Mali a les moyens aujourd'hui de faire ce qu'il y a. On ne dit pas que le Mali peut à 100%. Dieu n'a jamais permis à cela. Même les Américains. Pas plus tard que la semaine passée, il y a eu 2 grandes fusillades où les gens sont morts. À peu près 20 à 25 personnes ont été tuées. Aux États-Unis. Mais dans la même semaine, combien de djihadistes sont tués, combien de Maliens? Allez fouiller et puis vous allez vous donner les idées. Donc,
On ne peut pas refuser au Mali ce droit-là aujourd'hui. Mais le Mali aussi dit, si tant que vous n'allez pas reconnaître que nous avons aujourd'hui atteint un certain niveau, alors personne, pas une seule personne, pas un seul soldat ne sera ajouté à l'effectif de la MINUSMA. Voilà le blocage. Alors Antonio Guterres a cru qu'il allait faire son petit jeu. Alors si on ne peut pas augmenter l'effectif, il faut alors annuler la mission. Il faut transformer la mission en une mission civile, c'est-à-dire l'accompagnement du Mali pour organiser les élections. Le Mali n'acceptera jamais qu'on augmente l'effectif de la MINUSMA. Le Mali ne permettra jamais à un autre pays de dire « vous allez survoler notre espace aérien selon votre volonté et votre bon vouloir ». Ça ne se fera plus, ça ne se passera plus comme ça. L'Allemagne a accepté les conditions du Mali. Voilà pourquoi l'Allemagne est encore là. Et ça, l'Allemagne refuse de dire la vérité à la presse. L'Allemagne refuse de dire la vérité aux Allemands. L'Allemagne refuse de dire la vérité à la communauté internationale parce que le Mali a été clair et c'est non négociable. Notre souveraineté est non négociable. Le choix de nos partenaires stratégiques est non négociable. La prise en compte des intérêts vitaux du Mali est non négociable. Accepter ou à laisser. Apprendre ou à laisser. Voilà pourquoi la MINUSMA a ce problème avec le Mali. Parce que Abdoulaye n'est pas rentré dans les détails. Je vous ai dit, lorsque le ministre des Affaires étrangères parle, il parle en diplomate. Donc, il fait volontairement exprès pour cacher certaines personnes. Ce n'est pas sa faute. C'est comme ça que la diplomatie fonctionne. Il maquille les propos. Ce n'est pas sa faute. C'est comme ça que la diplomatie fonctionne. Donc maintenant, nous, il nous appartient, nous qui ne sommes pas dans le système informel ni officiel, il nous appartient, avec la petite expérience que nous avons, de dévoiler, d'expliquer, de déballer la grande vérité qui est cachée derrière ce qu'on appelle les propos maquillés de la diplomatie. J'espère que vous avez bien compris. Donc, c'est ça. MINUSMA beka munyini ko ka dofra MINUSMA surasu ka Mali ko fete faraka parce que Mali surasu ira ya ira Sadio ya ira dongo ko Mali bisa ira ko mais mon MINUSMA ta nyini Mali fait. OK, si c'est comme ça, est-ce qu'on sait qu'un avion utilisé nanga mo blessé là aka avion bi sika tout no fait nanga mo bina opération de ke aka avion ka seka wuli ko opération sécurisée mon MINUSMA tout la maria nyini Mali fait parce que no kela au Kora et Mouni. Au Kora, c'est ça. Ko warem tunganga takadi francima. Warem ganga takadi allemagne. Warem ganga takadi Angleterre. Normalement, au wari devait être 100 malima. Pour que Mali kaseka munitions sans. Kaka kérosène, n'avait fois, enfin, essentiel, mais essentiel gasoil, mais avec kérosène. Kérosène, mais avion. Donc, MINUSMA ni Mali bi contrat signé. Warem milliard hakem ganga di Mali armement par an. Donc au lieu que wari kata yoro abedi mais ou ta fait wari de ka o de ka ke parce que ka jatimne la no kela Mali no wari ta ko di Wagner ma o de ato aye ambalma muso ntara sigi ka kuma fo mais adeni nga kuma ne ko be nda magala mina do nyere gasila quoi parce que mogom te feigni mogom te fendon mogom makala mogom manipuler la mogom ta ka jabara fait o biti sigi ka kuma ngana mu kabe kuma munumunu ka yira inafo parce que adeni sera ka kuma ke chugola le mo foyer aye muneke aye Assimi Tano ka Abdoulaye Tano mais Tano lu kon la abide ka butelike Tano lu kon donc atara ke chugo do la 600 ni Abdoulaye rek nga kuma te mo chama bi na adeni nga kuma la meka teme aluti jadimene kala parce que aye kuma maki ka kuma blanc ka ke chugo do la abide kuma do la ka goshilike abina 600 ka bo maki kanye ka transition donc a donné ka système de tio o dia ton état jati parce que j'ai vu qu'elle était manipulée a manipuler la chugo di son deni nga boka ni kuma ke d'autres mecs ka lokalo kuma na radio so ni télévision so la ko le ba fait ka don Assimi bega wari boyoro di man ko ka quelques millions mais au mo suwanga ngolo jabe ne ayira la odo ngomo na ngolo ndo be ko beta vesi koro deunsa yugu la ko do ni aga vesi re kon la fe beta kam ya nyemere bo soro wor de lo butolu do mo nu re ku dago ka jere o be desala mo nu re imanu yere o hine bi mine o lo de beta sigi ko be kuma do fo ko ka Assimi nyini nga dala kana abe boni wari emi koma a che bola o ya sara onya kumbe ni kumbe choi ama kuma masekata roshi donc ukata mowereta tuguni kata Malika rencontre la Nations Unies là au décalé ni deni au fin meta mais comme muso de do ne be mbalma muso fait mais au bela de ne fait o muso ya kanu kama parce que ni balma muso kanu malien dembe ni be kanu o kanu kama nsika kuma do fama
o ne yɛrɛ tagabolo n t'a fɛ ka fɛn fɔ a ma mais m'a yira a la a ka bɔ fili kɔnɔ kɔ a ka bɔ ni jeu dangereux sugu dɔ kɔnɔ a kana tulonkɛ kɛ ka to sɔn ka bɔ parce que dɔrɔmɛ 2 dɔrɔmɛ 5 dila a ma a bɛ bɔ mɔgɔ min yɛrɛ hali n'i y'a yɛrɛ ka habillement yɛrɛ kɛ cogo ye a ye fani min yɛrɛ don ka taa sigi a n'a ka lunette ne yɛrɛ ye cɛ ye a y'a kɛ ala kama a y'a denni ka capture d'écran kɛ muso de don a y'a lajɛ a ye ne ka capture d'écran ta a ye photo 2 da ɲɔgɔn kɔrɔ mɔgɔ min yɛrɛ hali k'i habiller correctement ka bɔ ka kuma dɔ fɔ i tɛ se o la o mɔgɔ sugu ne bɛ t'o jaabi nafa jumɛn de b'o la ne t'o jaabi o ne b'a n'a kungo to ɲɔgɔn na mais même fɔ bɛɛ ye fɛn fɛn bɛ ka fɔ ko Asimi bɛ ka wari bɔ min Asimi ka wari bɔyɔrɔ fɔ Asimi ka do ta n y'o de fɔ n ko n'i ye cɛ ye k'i dani bɛ la k'i falen i ba sinji la n'i ye muso ye k'i dani b'a la k'i falen i ba sinji la kuluba filɛ yan de a ye taa kuluba n'Asimi ka cortège bɛ na aw bɛ jɔ Asimi i tɛ tɛmɛ i bɛ ka marifa minnu san il faut k'i ka cogoya de fɔ an ye o se b'a ye o a bɛ se k'o kɛ o n'o de fɔ politicien ye n'i mana politicien ninnu ye u bɛ wuli ka boli i mana politicien ye u bɛ wuli ka boli ne ko aw bɛ boli Asimi kɔ ni Asimi y'a kɔ munumunu a ɲɛ bɛ aw la aw yɛrɛ bɛ ka boli Asimi kɔ ka kɛ kuma caman aw yɛrɛ kɔ munumunu aw ɲɛ bɛ jɔn na mɔgɔ t'aw kɔ bon nin denni bɛ ten mais Keita mani jɔ yɔrɔ yɔrɔ ka kɔ munumunu ala barika la alhamdulillah aw bɛ yen des centaines de milliers de personnes ni ye munumunu aw bɛ yen a preuve n y'a ɲini aw fɛ n ka kan ka sɔrɔ su le 24 n ka fɛn dɔ k'u denw ye le 25 aw bɔla comme mɔgɔ kelen a ye soutien kɛ an y'a k'u ye diɲɛ bɛɛ y'a ye an ka opération wɛrɛw bɛ yen tuguni an y'a yira aw la n ko n'an bɛna bɔ an b'a ɲini aw fɛ aw k'an dɛmɛ mais ni Keita y'a munumunu ko Keita ɲɛ bɛ aw de la Keita mana na direct la ɲɛ bɛ aw de la an y'an kan labɔ aw ma n ka bɔ ka n ka premier ministre intérimaire Abdoulaye Maiga n ka kunbɛn aw bɛɛ bɔla mais u ka bɔ ka mɔgɔ wele kɛ an bɛ politique terrain de kan o politique bɛ dɔn n'o de u ka mɔgɔ wele kɛ u bɛ Asimi ka bureau yɔrɔ dɔn u bɛ Asimi siyɔrɔ yɔrɔ dɔn u bɛ Choguel ka bureau yɔrɔ dɔn u bɛ Choguel siyɔrɔ yɔrɔ dɔn u bɛ ministre de l'économie et des finances u b'a ka bureau yɔrɔ dɔn u b'a ka so yɔrɔ dɔn u bɛ Abdoulaye Maiga ka so yɔrɔ dɔn u bɛ job ka munna u tɛ t'u ɲininka ko kɛlɛkɛminɛn bɛ ka san Sadio a bɛ wari jumɛn de bɛ ka ta ka ni bagaya ni kunfiya ni ɲɛngoya ni asidiya tɛ e fa ka du bɛ ka ci mais mɔgɔ sɔrɔla e fa denw cɛ la mun bɛ ka plan kɛ cogo bɛɛ la du kana ci e bi jɔ o ma o ka na n'o dalilu ye k'o fɔ e ye fɛn bɛ ka e fa ka du cili k'o bali o ka n'o daliya fɔ e ye i t'i jɔ fɔlɔ a ka du sabati a ka du kisi cili ma n'o banna tuma min na an bɛ sigi ka kuma dɔw kɛ o bɛ ka kɛ e fa ka du kisi cili ma e ko o a fɔ o bɛ ka bɔ ni wari yɔrɔ jumɛn ka du kisi an mana wuli k'aw ye maliyɛn ye aw mana wuli k'aw bɛ fɛn dɔn aw mana wuli ko société civile par-ci n'aw ma farati société o de y'a to don dɔ la an delila ka kuma fɔ n ko gouvernement ka société civile ninnu bɛɛ ci ni mɔgɔ mɔgɔ ko sisan k'a bɛ société civile créer u ka enquête de moralité k'a tigi kan u ka société civile ninnu u ka bɛɛ ka agrément ka bɛɛ retirer quelle que soit la société civile, c'est une société civile de l'extérieur ou toutes les sociétés civiles du Mali, gouvernement qui cède à Beka agrément annulé, il faut renouveler enquête de moralité de Québec. O tekele flana tuguni cahier de charge kono ni bole ka cahier de charge kono kati date politique la ni sera doy automatiquement i ka autorisation be annulé et ka société civile ko kuma obe ban parce que nama Mali fene mine ni sera doy kaman daje ka fen do na tola fle a chema malien ma ne a débat kunu anga groupe ka a débat c'est vrai elle est gêné doni mais il sait ka jigi mogo la mais mi ne donc au débat kon la ne ka hina tay muyi Kaira gouvernement la société civile fait Mali kono ama ñini Abdoulaye Maiga fait aka société civile aka be agrément retiré ou ka décret ta ka be suspendu c'est ça vous allez renouveler en fait pepina renouveler aba renouveler ni kam ya abofo aba cahier de charge abe baraka parce que ni deni mbola ka kuma naye aka société civile ko ndanga kuma na cahier de charge ta kalaje vous allez voir que elle est en contradiction avec les objectifs qu'elle a fixés. Je la mets au défi. À Kabona ka cahier de charge, on va regarder.
n'a qu'à cas des charges qu'on n'a yirala k'ab se k'a bɔ dans le dos du Mali sans informer les autorités du Mali k'a bɔ ka kuma dɔ fɔ gouvernement ma celle-là on doit suspendre même son ONG a ka ONG resenga nga daka ONG m'a bolo gouvernement kan k'i sen daka k'a wele k'a ɲininka dalakan parce que n'i bɛ ONG kɔnɔ ministre dɔ bɛ yen o y'i ka ɲɛmɔgɔ ye o ye Abdoulaye Maïga le ministre Abdoulaye Maïga. C'est lui le ministre de l'administration territoriale. Donc, son écabo, invitation Abdoulaye. Monsieur le ministre, j'ai été invité par les Nations Unies pour prendre la parole au nom de ma société civile. Je tiens à informer le ministère. Ça, c'est le minimum qu'elle peut faire. Parce qu'elle a violé le premier élément même, le fonctionnement même de son ONG. Elle n'a pas informé. Elle n'a informé ni le ministre, ni la... C'est pourquoi Abdoulaye Maïga a dit, nous ne savons même pas au nom de qui elle a parlé, qui elle est. Donc, dès l'instant où Abdoulaye Maïga dit, nous ne savons pas qui elle est, logiquement, le ministre de l'administration territoriale, le ministre d'État, ex-premier ministre intérimaire, il doit tout de suite prendre un arrêté pour suspendre l'activité de l'ONG de cette jeune fille-là. Parce que ça dit, Nico, monsieur le ministre Abdoulaye, mon message c'est pour toi. Abdoulaye Diop, aya yira, ko amakmani mali toy. Anta don, et awela kunjumanele. Dès l'instant, Diop yofo, wallahi neni alache, le colonel, ministre d'État. Non, pas juger, on n'a pas besoin de la juger. Il faut bien écouter. Billahi manine Abdoulaye Maïga fait, ministre d'État. Dès l'instant où le ministre des Affaires étrangères, il est important Abdoulaye Kawele Kanyiniga. A Kanana Kakaye déchargé. Kawele Kanyiniga à Dalakana. Et Kumalani John Toroy. C'est pas parce que tu es la société civile. Attention, liberté d'expression n'est pas libertinage. Au corps de Imagote Mali là. Imagote Mali Sharia là. Imagote Mali gouvernement là. Imagote Mali gouvernement. Donc, Ibi Sagoke Mali là. Au motif que c'est la société civile. Monsieur le ministre, wallahi, il y a conseil juridique, monsieur le ministre, il n'y a aucune infraction ici. Il faut l'appeler, lui demander et suspendre l'agrément de son ONG. Neta yininga don aye John Mousso de do, John Modène do, à faini, à bay, ça m'intéresse pas. Moi voilà d'accord, on est pas amené no de. Donc nebe malon yino, nebe de yini. Moi ni que suis. On a beau dans les trucs personnels, c'est-à-dire on a un sujet qui est trop personnel. On reste sur le point de la politique et sur le point du droit. Sur le plan de la politique, elle a commis une erreur. Elle n'a jamais saisi les autorités maliennes. Les autorités maliennes n'ont jamais été informées. Donc, il est du devoir du ministre de l'administration territoriale d'appeler la jeune fille et lui demander au nom de qui tu as parlé. Est-ce que tu nous as informés? Donc, jusqu'à nouvel ordre, toute activité au niveau de ton ONG est suspendue. C'est tout. Quel était où? Ni neben tieno anafa mamene ga jina tigela. Maga sodon anafa mamene ga jina tigela. Aga ONG ni anafa mamene ga jina tigela. Mo sugum de dora anafa mamene ga jina tigela. Anafa mamene malika. Mais aye fendo de kem malila ama minenode. Sinon, à Fayenio, à Bayenio, à Tchayenio, à Deunio, à Maro Dengele Tola, au Tanya Sirala. Comment mon bola d'akono, ani aye comment mon sans avoir informé l'autorité de tutelle. L'autorité de tutelle, parce que aye comment ni malikon la de tno, Moshita Yiniga. Ça, c'est son droit. Parce que ma foka djea ango bonola. À l'intérieur du Mali, elle est libre de s'exprimer. Mais devant une tribune internationale, devant la tribune des Nations Unies, elle ne peut pas aller parler comme elle veut. Le minimum, c'est... On ne dit pas de chercher l'autorisation du ministre. Ce n'est pas ce que je dis. Non, non, non. C'est d'en informer. J'ai été saisi par les Nations Unies pour intervenir au nom de mon ONG. Abana. Avec ministère informé drone. Mais est-ce qu'elle a fait ça? Est-ce qu'elle est OK? Donc, elle a violé notre loi. Elle a violé notre constitution. Elle ne peut pas continuer à... Son ONG ne peut pas continuer à travailler. Il faut qu'on la rappelle à l'ordre. C'est aussi simple que ça. Donc, Diop, comment faire fort? Diop, comment tu mets comme rôle Djabidi? Bengali, Kela Malika. Mais lui, Bengali, il a continué. Donc, on met signalé.
Parce que vous ka fin dans la Guinée mouye ka Mali nyongri. La Guinée mouye ka Mali blasenga. La Guinée mouye ka Mali dafri. La Guinée mouye ka Mali décès ka akako ke. Mais ala barka la otna ke. Ni ala sono teke. Job yo kuma chaman fo. Antna ndado bela aw mo chaman ga kuma men. Ne ba fa ka yorom famia dron. Job bola ni dalua jumandi. Munde ato a bola o ekele. Munde be Maliko la Nations Unies là. Parce que Nations Unies ma Mali bonya. Nations Unies tu nga nyiri feneni anga ministre fait Abdoulaye Maïga fait un ni ONG invité à kanga intervention ke Mali feneni nga décision de l'état kuma nous tara Nations Unies là nous ye moro blaka kuma ka Mali burja ka soro Mali autorité ma ba kalama ne be ake anyini asmika ke alakama asmika ke kira kama au yoroni bela asmika instruction du ministre ma quelle que soit la personne. Si jamais, en aucune intervention là, quelqu'un parle avant vous, dans la société civile, le ministre refuse d'intervenir ce jour-là. C'est-à-dire, tu as assimilé, mais là, tu m'as assimilé, Abdoulaye Diop, j'ai dit tu n'interviens plus. Tu demandes aux Nations Unies que tu n'as plus rien à dire. Et puis tu te lèves, tu sors. C'est-à-dire, Nama, Ameka Bonyen, Kalas bi Mali donna bi Mali beka bonyen Frafina Mali beka bonyen Européen beka bonyen mais Nations Unies be là. Donc il faut que le Mali commence à montrer la vérité. C'est-à-dire désormais les Nations Unies moro wele ka kuma société civile sans en informer l'autorité ne ba nyini asmi faka ke ala kama odon quelle que soit la personne qui est à la tribune à tigla morobe aka kuma bina kamye. Nous sommes désolés tant qu'on ne respectera pas le Mali ne prendra pas la parole au sein de la tribune des Nations Unies. Vous ne pouvez pas appeler des gens pour venir nous vilipender. On ne dit pas qu'on va interdire à quelqu'un de parler, mais le minimum c'est d'informer l'autorité de tutelle. Nos maquedros Mali. Parce que ni Mali Moussira Tamali dans les Nations Unies n'a Mali Bouyen. Moi je souhaite que désormais que ce soit la dernière fois. Que ce soit la dernière fois, sans que les autorités ne soient informées, sans que, comment on appelle ça, les Nations Unies saisissent l'autorité du Mali ou l'ONG saisisse l'autorité du Mali. On bannit cette ONG-là à vie. Et puis en même temps, le Mali n'interviendra plus à la tribune des Nations Unies tant que cette situation ne sera pas résolue.